Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka fɔ u ka na. An lamɛnbaaw, Maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, olu ka lafasali tɔnba n'a bɛ wele ko Conseil des Maliens de l'extérieur. Olu ye sigi dɔ kɛ, sigi in kɔnɔna na u ye kunnafoniya di jamana kɔnɔdenw ma. O kunnafoniya ninnu na aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye u ka ɲɛma sigi ye, o tako 7nan baaraw kan ka bila sen kan n'an b'a wele ko 7e conférence ordinaire. Nin hakilina ninnu tun kan ka sabati nin kalo in tile 27 ka se 28 ma. Ka sabu kɛ maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ baara kan ka kɛ kɛcogoya minnu na o sariyaw ma labato. O kɛra sababu ye min ye u ka secrétaire général ye ni o ye Mahamadu Kamara ye. Ale ye kunnafoniya di dɔgɔkun tɛmɛlen. O kunnafoniya ninnu tun bɛ tali kɛ waleya min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye. A yirala k'a fɔ ko nin sigi in a tako 7nan n'a tun kan ka kɛ sababu ye ka ɲɛmaaya kura sɔrɔ o Conseil des Maliens de l'extérieur la ko o sigi in a bɔra ma. A bɔra ma hakilina ni fɛɛrɛ minnu na dɔwɛrɛ tɛ. U ko san o san ni jɛkulu ɲɛma bɛ sigi, n'a bɛ sigi a baaraw bɛ kɛ kɛcogoya minnu na dɔwɛrɛ tɛ. Sɛbɛnfura bɛ bɔ k'a da jamana marabaaw tulo kan. O jamanatigiw olu de ka hakilina n'u ka yamaruya n'u ka fɛɛrɛw kɔnɔna na nin hakilina ɲuman in bɛ bila sen kan. Ka sanga o ma walasa olu ka se ka baara kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan, furukufuruku kana bɔ a la. U ko u y'a yira jamanatigiw la olu tɛna maa si to kɔ. Walasa o waleya ninnu ka se ka sabati fana, fo sɛbɛnfura ka bila ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ka sanga o fana ma, maa dɔw tun y'a jira k'a fɔ n'i b'a fɛ k'i kan bɔ Maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka ɲɛmaaya nɔfɛ, sariya ale ni nafolo kofɔlen minnu kan ka di ko o ka ca kosɛbɛ. O waleyaw kɛra sababu ye u ye sigi fana kɛ. Nka Mahamadu Kamara ka kɔrɔfɔ la, a ko ale bɛ sigi kabini san 2019 marisi kalo tile 23. U ye sigi kɛ, sigi min kɔnɔna na u ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ maa min bɛ yen ni i b'a fɛ k'i kan bɔ olu ka ɲɛmaaya nɔfɛ, sariya dɔw bɛ yen f'i ka o sariya ninnu matarafa. Nka maa dɔw nana jira k'a fɔ ko olu jɛnna n'a ye, dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko sariya ninnu ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Walasa furukufuruku ni gɛlɛya kana don a la, jamanatigiw fana ye wele bila jɛkulu ninnu ma u ka se ka sigi ka kuma, u ka sigi in bɔ a don ma. O waleya ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sa. Sɛbɛnfura ale ni laɲiniw ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye. Ni o waleya ninnu la sabatira, u ka sɔrɔ ka sigi in bila sen kan. Mahamadu Kamara ka kɔrɔfɔ la, ni ale ye au Conseil des Maliens de l'extérieur olu ka ɲɛma ka danka dɔ ye, a ko olu kɔni sɔnna jamanatigiw ka waleya ma. U bɛna sigi wɛrɛ kɛ, sigi min kɔnɔna na donna nataw la. Sariyaw ale ni fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka bila sen kan, n'a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye, o waleya ninnu ka se ka bila sen kan. Ni o waleya ninnu sinsinna, o bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu fana ma, jamanatigiw olu k'u da don waleya ninnu na. A yirala k'a fɔ n'i ye nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a jate minɛ, Mali minisiriso min bɛ yen ni ale ka caw bɛnlen bɛ Maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, o minisiri ka yamaruyaw kɔnɔna na u bɛna baara kɛ n'olu ka hakilinaw ye. O tɛmɛnen kɔfɛ fana ni bɛn nana kɛ don min na, nin minisiriso kɔfɔlen n'o ye Mali minisiri ye min ka baara bɛnlen bɛ Malidenw sigilen ma jamana kɔfɛ, ale ni jamanatigiw sɛbɛnfura bɛna labɛn ka di ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Ale ni jamana kɔnɔ fana maa minnu bɛ tali kɛ nɔrabulaw la ka daminɛ marabolo fɔlɔ fo ka taa se marabolo laban ma, o maaw bɛɛ lajɛlen fana bɛ na ni sɛbɛnfura ninnu sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ fana ni bɛn kɛra waleyaw kan ani don kan, baaraw na bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ ye nin jɛkulu kɔnɔna na. Jɛkulu min bɛna kɛ sababu ye maa kura o ka se ka ɲini ka sigi Malidenw tɔgɔra. Maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ jamana kɔ kan, n'olu fana ka jija ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ jamana jɔli la. Ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara Lieutenant Colonel Abdoulaye Maïga, ale ye Mali minisiri ye, minisiri min ka baaraw bɛnlen bɛ foroba cɛw ale ni mara yɛrɛ cɛbɔli koɲaw sabatili ma. Nin minisiri kofɔlen a ye wulikajɔ kɛ ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O waleyaw kɛra sababu ye min ye marabolo ye n'o bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutu, Tawudeni, Gawo ale ni Menaka marabolo. A ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka se ka taa i ɲɛda ni marabolo kofɔlen ninnu kan. A ka taama in yɛrɛ kɔnɔna na min ye wasabulon nɔrabila ye n'a bɛ wele ko CNT, jɛkulu dɔ fana tun bɛ o kɔnɔna na, o jɛkulu maaw fana tun bɛ a nɔfɛ.
minisiri bɔlen kɔ ni taama in na ɲiningali dɔw tɛnkuna minisiri la ka sabu kɛ n'i ye marabolo kofɔlen ninnu ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛyaba bilen don u kan ka sabu kɛ min ye forobacɛw ye olu sabatilen tɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ɲininkaliw tɛnkuna minisiri la minisiri ko ale kɔni nimisi wasara ka sabu kɛ ale ye wulikajɔ min bila sen kan ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale ni marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga u ka laɲini fanba dɔ ye nin ye ka se ka don jamana kɔnɔ ka taa ɲini k'a dɔn jamanadenw gɛlɛya mun bɛ u kan ale ni u bɛ ka balo cogoya minnu na ale ni u mago bɛ jɔ fɛn minnu na joona o waleyaw ninnu bɛ cogo di o de kɛra ale ka wulikunba dɔ ye Lieutenant Colonel Abdoulaye Mayiga a ka kɔrɔfɔ la a ko olu ka ɲɛkun kilenna tɛ dɔwɛrɛ ye maliden bɛɛ lajɛlen sago ka se ka kɛ n'i ko maliden bɛɛ lajɛlen sago ka kɛ o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw mako bɛ jɔ fɛn minnu na joona i n'a fɔ lakana dunkafa sabatili ka se kalanko ale ni jiko ni kuranko o ye waleya ye malidenw mako bɛ min na kosɛbɛ sango maliden minnu bɛ ni olu bɛ jamana kɔnɔna na Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye taasira minnu yira cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw la dɔgɔkun tɛmɛnlenw na n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ a da sera nin waleya ninnu ma a ko laɲini min bɛ ale la dɔwɛrɛ tɛ marabolo ɲɛmaa ka sariyaw ani a ka takun kilennaw o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye jamana ma a ko o waleya ninnu walasa u ka se ka sabati bɛn ni basigi ni kolosuma ni ɲɛtaa u ka jidi an ka jamana ninnu kɔnɔna na o tɛ ɲɛ cogoya si la fo foroba cɛkɛnbɔdaw olu ka yakubaya marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa baara ka se ka sinsin cɛmancɛ fanga kɔnɔna na wasabolo nɔrabila min bɛ n'a bɛ wele ko CNT o jɛkulu dɔ fana kun bɛ yen minnu ka koɲɛ bɛlen bɛ mara cɛbɔli ale ni foroba cɛkɛnbɔdaw ka koɲɛw sabatili ma ni o ɲɛmaa tun ye Yusuf Z Kulubali ye Yusuf Z ko laɲini min bɛ olu la o de ye ka jamana marabaaw ka baaraw k'u sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o bɛ ka baara minnu kɛ baara ninnu n'u bɛ sariya kɔnɔ ani n'u tɛ sariya kɔnɔ ale ni min ye jamanadenw ye ale ni fanga u ka se ka o surunya ɲɔgɔn na o waleya ninnu tɛ se ka sabati cogoya si la fo olu sen ka ye nin taama sugu ninnu na min ye ka wuli ka don jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka taa jamanadenw kuma ɲɔgɔnya ka ɲini u fɛ gɛlɛya min bɛ u kan foroba cakɛbɔdaw bɛ ka baara kɛ cogoya minnu na gɛlɛya min fana bɛ tali kɛ foroba cakɛbɔdaw ni kabilaw ni jamanadenw sigilen bɛ jamana kɔnɔna na o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛ Lieutenant Colonel Abdoulaye Mayiga ko ale ka laɲini na a y'a jateminɛ ka fɔ sanga ani waati maaw mago bɛ jɔ foroba cakɛbɔdaw la marabolo minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na o kɛra sababu ye ale kɔni b'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ ni jamana ye yamaruya di olu ma olu ka se ka baara kɛ faso yɛrɛ tɔgɔ la ni marabolo kofɔlen ninnu na u ka se ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka taa u ka yɔrɔ kofɔlenw na ka se ka taa jamanadenw yɛrɛ ka baara kɛ u ye min bɛ tali kɛ kalanko kɛnɛyako ani lakanako o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka lasabati Lieutenant Colonel Abdoulaye Mayiga ka kɔrɔfɔ la a ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka se ka u basigi ale ni u ka u ŋaniyaw kɛ kelen ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa an ka jamana bɛ danko min na ka se ka bɔ o kɔnɔna na olu jamana ɲɛmaaw olu kɔni ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ bɛn ni basigi ni kolosuma sabatili la olu na u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa min ye foroba cakɛbɔdaw ye u ka se ka dayɛlɛ jamana kɔnɔna fantan naani bɛɛ lajɛlen na ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ diɲɛ seligi naani jɛkulu tɔnba min bɛ Mali kɔnɔ kɛlɛba na n'an b'a wele ko MINUSMA olu ye kunnafoniya dɔ di tɛnɛ ka bɛn o ti kalo tile 30 ma san 2021 u ko san 2021 kalo saba fɔlɔ kɔnɔna na olu ye jateminɛ min kɛ o y'a ye k'a fɔ min ye adamadenya burujali ye o waleyaw ɲɔɲɛlen bɛ Mali kɔnɔna na nin kɛra sababu ye jɛkulu in ko n'i ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ jamana kɔnɔdenw minnu sigilen bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na 100 sara la maa 25 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko bɛ yen olu ka hakɛw bɛ ka laburuja kosɛbɛ waleya ninnu n'u ye a sɛgɛsɛgɛ u ko maa 500 ale ni maa 27 o de bɔnɛna u ni na maa minnu jogila ale ni maa minnu tununa olu tɛ jate ka ban u ko kalo saba fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na 100 sara la maa 49 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u ni na ni kalo saba filanan fana na 100 sara la maa 25 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko a waleya jugu ninnu kɛra jamana marabolo minnu na olu bɛ tali kɛ Douentza marabolo la ka se Djéné ma Bajangarakaw fɛ yen fo ka se Ɲɔnɔ marabolo ale ni Moptikaw ka marabolo kɔnɔna na ka se Segu ale ni Koro fo ka taa se Gao ale ni Ansongo marabolo kɔnɔna na
Jɛnsiligani jɛkulu tɔnba ko olu kɔni siralen no kosɛbɛ ka sabu kɛ ni waleya jugu in kɛlen bɛ dantɛmɛko ye min bɛ ka kɛ Mali marabolo kɔnɔna na. U ko ni ye Mali marabolo fana ta k'a lajɛ minnu bɛ Worodugu yanfan fɛ i n'a fɔ Kucala, Sikaso, minnu ni Burkina ka surun ko olu kɔni kisilen no dɔɔni ka bɔ ni waleya jugu ninnu ma. A yirala k'a fɔ ko ni waleya jugu fanba kɛbaaw ye jɛkulu ye minnu bɛ ka diinɛ fini yɛrɛ biri u yɛrɛ la ka to ka mɔgɔw yɛrɛ kɛlɛ n'a bɛ wele ko GSIM ale ni Akimi. U kɔni bɛ cɛcɛfuga jamanaw kɔnɔna na min ye basigibaliya sabatili ye a fanba ye olu de ye. U ko burujali min kɛra ka ɲɛsin adamadenya hakɛ yɛrɛ ma n'i y'o o jate a bɛ taa jɔ fo 287 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko la. Jɛkulu in ko olu ka jateminɛkɛlaw an'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fana bɛ jamana kɔnɔ olu ka hakilina n'u ka fɛɛrɛw la u ko olu ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ min ye yɛrɛgalakana jɛkulu fana ye n'i y'o ta k'a lajɛ ko o fana ka ca kosɛbɛ. O ɲɔgɔnna 257 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko o bɛ yen o fana yelen don an ka jamana kɔnɔna na. Jɛkulu in ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la hali bi u ko min ye lakana tigilamɔgɔw ye Mali kɔnɔ ale ni u dɛmɛbaa jɛkulu olu fana kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ sanga ani waati n'i y'u ka gɛlɛyaw ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ waleya minnu na o tɛ dɔwɛrɛ ye maa murutilenw bɛ mugu pɛrɛntan minnu don dugu ma sanga ani waati lakana tigilamɔgɔw ka bolimafɛnw bɛ yɛlɛ olu kan a bɛ fɔlɔnkote n'u u ye o waleyaw fana kɛlen bɛ sababu ye maa caman ni bɛ ka to a la fo ka taa se maa murutilen ninnu sanga ani waati fana u bɛ finitigilakaw ka bolimafɛnw ta ka tunu ni a ye o waleya jugu ninnu fana kɛlen bɛ sababu ye lakana sabatilen tɛ min ye kalanko duguw bɛ ka jɛni sanga ani waati fo ka taa se jiginnaw ale ni lakɔlikaramɔgɔ minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ka se denbaya caman ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye yɔrɔ yɛrɛ bila ka sababu kɛ lakana yɛrɛ sabatili tɛ. Ni jɛkuluba in n'o ye diɲɛsigilani jɛkulu tɔnba ye minnu ka poɲɛ bɛnnen bɛ adamadenya hakɛya sabatili ma ko olu kɔni b'a ɲini Mali marabaw fɛ u ka se ka wulikajɔ bila sen ka joona joona walasa min ye adamadenya hakɛ burujali ye o waleya jugu minnu bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na caman ka se ka bɔ u la u ko laɲini fanba min bɛ olu la Mali ka bɛn ani basigi n'a ka kolosuma ni a ka keleya o ka se ka lasabati nka a lasabatili bɔraw ka se ka kɛ sariya kɔnɔ o de ye olu ka laɲini fanba ye. Ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. Mali minisiriso min bɛ yen ni a ka baara bɛnlen bɛ diinɛko ni batoko ale ni ladalako sabatili koɲama o minisiriso ye sigi kɛ ni diinɛmaw ni ladalamaw ye. U ko sigi in kɔnɔna na laɲini min bɛ olu la dɔwɛrɛ tɛ min ye malidenw ye diinɛ ma bɔ diinɛ la bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi ka kuma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ dɔ ka se ka bɔ o la ni y'an ka jamana ta k'a lajɛ sani diinɛ ka se yan i b'a ye k'a fɔ adamadenw yɛrɛ dama tun bɛ ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ni basigi kɔnɔ minisiriso ko olu b'a fɛ o waleya in de ka se ka sinsin min bɛ se ka kɛ sababu ye kabila yɛrɛ damaw olu ka se ka jɛn ka baaraw kɛ o waleya ninnu kɛra sababu ye silamɛ diinɛ ka se kerecɛn diinɛ ale ni ladalamaw u bɛɛ lajɛlen sigira ka baro kɛ minisiriso ka yamaruya kɔnɔna na hakilina ni fɛɛrɛ bɛ fɛn fɛn fɛ bɛɛ lajɛlen ka i ta fɔ o hakilina ninnu n'i ye olu ta k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɛta bɛɛ ni basigi ni kolosuma o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ni y'an ka jamana ta k'a lajɛ a bɛ san caman bɔ an bɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ min bɔli bɛ ka an kamana gan waati sera tɛ sa min ye malidenw ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka i da don maliko la ni o kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye an bɛ se ka bɔda ɲuman sɔrɔ ka sababu kɛ ni Mali kisila ni basigi sabatira Mali la ni ɲɛta sabatira Mali la o hɛrɛ a n'a tɔnɔ a fɔlɔ o ye malidenw de ye ni ko malidenw o ye an bɛɛ de ye maa ma bɔ maa la ɲinini minnu kɛra an fɛ an ka jango lamɛn. N balimaw ni ɲantuma n tɛ silamɛ wele n tɛ kerecɛn wele n tɛ laadalamɔgɔ wele n ko n balimaw di n'an taara yɔrɔ jan na ni n ka mɔgɔw sɔrɔla silamɛw la dɔ bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ diinɛlamɔgɔw la dɔ bɛ sɔn ka sɔrɔ kerecɛnw na o sigiɲɔgɔnya de ye Mali diya fo ka se sama nin kadiri n bɛ bolodala don min maa miiri k'a fɔ n bɛ se ka hari mɔgɔ 2 sɔrɔ karisa aw bɛ yafa n ma hari ne dɔgɔnin yɛrɛ alimami dɔ ye n wolo dɔgɔnin n b'a dɔn mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ n'i ko k'i bɛ silamɛ fɔ nin bɛna mun fɔ an tɛ min dɔn ka ban non an tɛ yan wajuli kama o département tɛ min bɛ wajuli kɛ o tɛ yen kabini diina ni fanga bɔra ɲɔgɔn na don min fanga tɛ wajuli kɛ diinalamɔgɔw ye i ka mɔgɔ wɛrɛ sama ka se i ka diina kɔnɔ i da marifa de b'o kɛ dɛ
fanga toki anya ye fana ika mo la so ga sa ika jawa ga dokola ni decision tara be ni ga kalolo la shegi mo ni wakati mbeke wasak ang miri ka mo ni nga ang na mashi to siradal na fura kanga si ka nga kele ga nga be ko kele na angana ngani ya fawe ka famina ni mbara ne akake dina la mo be nyana tabolo be mimbolo na tate dina fana akaka fana nyana parce que tabolo do be mbese ga kantu dina to lubulu dina o dina te tableau te mina mais tableau do be o te dina déclarer lente antu mais ni département a diagwa lendo aka jamana nyama ufe ni mama ya kambo ka fon ni dina nyi ka dina ibiare trade ante tabaju ki no da iga dina soro cho mede do be do ala ka jafo mo koyi ni tunye inafo mbese ga kantu premier ministre mana ere soro assemblée nya ko cho mi ka politique fu ka fo mbena ni ndeke ni nyoko nyi tunyo nyanyi ni ala fe fana na ya shi kalfana kalo saba ni nyoko na ka seka o koro jumenyi na nyaye ka fo gelya do na sharia mimbe dina ta fa felala ni yelema kanga kala aw de be wele folo yanna aw kaka element de participation blaka nan ka seka sharia yelema element de participation oni aw tekeleni aw nana ka fo ni dina jekulu de tola o dina jekulu nu ono ka fo nu bo lettre so ateme ndanga ga do liberté religieuse la mo be blaka nanga ga do hijajula mo be blaka na nyere bena politique kuma fo watimi mo bena mbem profito fe ka fiye mi sidibe ka fo hijaju saba de ko fora normalement jekte ya fo tomi atum se ka hijaju fle chrétien unta ni islam mais ni hijaju be mami mbolo mimma ko foya kanake ambe abede kam anti ante de ga hijaju de tayla de ante ma wele fana ka do ga dinal c'est pas notre problème c'est pour dire tout simplement que moi déjà en kolla la coutume fana farla ninga o yella dawi munna parce que ntu ne lettre folo doji depuis bandawma ministre to ka ciwan ministre to la o lettre kelen de ciran no fana maka fo anyem marafa dani amma ko marafa se ka fendo nyede abe fendo nye nga mim se ka marafa ere barka do marafa ere la o dina na yella daw soro ka faraka ina fo nya fo nga kuma la wakati do la nawnya do ni fana soro anye munu soro ka franka no se ka ke ande me bagay sinika anga message yu la te mo ni dorme kelen soro la ka fo ka duma je crois ka be courage dula o les actions humanitaires ammo soro me anye kutim soro abe de kelen ante la da sigi nga la da mi misika na ni cohésion sociale be la da mi misika ke sababu mo ka sika kuma wallahi amboke o de anga politique amana ni islamia amana ni chrétien amana ni dina shi mais dina mi misika exploiter pour que mo ka fo ka benge kodo la ambo de o de kamamba nyina ofetu mabe ay do ke suye ay do ke wasa sangana ay do ke ningata keda jumendo pakambado o dina tenu har bo tabolo do awte ke min oti imana minge dinga ni afana igala mra ka fen fenya sa je crois que on est de balas c'est pour dire tout simplement que do ye kuma do fambe se go comprendre e ni mbara ngola na la ci karfana ani la mo fana be sigini ci gola nanya koloshi kafo fo jogon ko be yoro ni dina ni la da farla jogon ka nu te jogon so sodi parce que la da fen chama be no dina ta so te dina fana so munna ambe wele bla be ma mo va soro déjà na be nyokondo o be soro déjà be tabolo do be ba ngania do anyere be ngania to ni tunyoyi kairalo ka fo anyi do ninke o nya forawi service do be no mimbe dante me wale kele o service nyame kuma ulayra ka fo observatoire ko kuma fora mais observatoire bo o service ngono kan observatoire were fi ga sigi tina o tola min extremisme de kele ni salam lafia ambo dron no ante hakli sigi etigi sigi ni mama ni hakli man na ambi bismillah bay tafo am se ka fara no ga faranta kan to ngamba pasambe e o de kam ante ko be donc ni ame yebi fembe do abede fori anye ina fo kalandew mais puisque ande waga kuma la te fanga kunda wajibi fo ka anda ko kuma an kana do fili la erodo la min se ka dina uti min se ka tabolo uti o de kama fora yo ka fo amena sharia o dota amena politique ta minye dina uni tabolo politique amena politique vereta minye lada o ka politique mais dina uni tabolo politique hijaju bo de kono mais do de haji révision bo de kono e chrétien ni protestant ni catholique fora ka commission be réviser tugomi o bo de kono liberté religieuse o bo politique de kono mais lada fora ka politique binase o lada politique binase anna donc fo jamana tigi be dugutigi be lada tigi be kabila tigi be abebe o le beno nya fo anto don anya kala lewndi doni foranye deja ma halta chamambe ko ambodo fana o de kama anta fe kan fi so roka donc ne koro ni mfaw ni ndogo ndewnye dowi na li jaranye kuma fale jaranye aya ira na ka fo vraiment wele min blalawma atun sigile ndo ka kono awaga sigina ka fo wele chama de bina blawo parce que sharia fait annoncé la ni fitna ka ko ni pèlerinage fora minko liberté na foko parce que pèlerinage foka ka donde ka fo dina nyama be wele pasambaro dina nyama chamambe no agence bugulo nga agence de be wele donc wele be bla agence promoteur ou dema no agence promoteur kera dina nyama e ebe sibi na to ato minango aban minga nga wele yuromi o de be wele wallahi amba abasi na ifara nyere tara hijajula kangum sagani sey fora jamana min be fana fora nyi me ambe ko sadana ambe sege ka do yuromi sanna be man bolo bi a sera ka serti bolo so me
an b'a minɛ cogo min fan ko ɲafaw ye an bɛ se ka dɛsɛ de man b'a ɲɛɲini k'a dɔn donc nin de don ministre tɔgɔ la aw bɛɛ kelen kelen tɔgɔ la. Monsieur le secrétaire général ministère baarakɛla bɛɛ monsieur le ministre la kana fɔ a dugumamɔgɔw la participant cɛ n'a musow bɛɛ tɔgɔ la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka dɔn k'a fɔ hakili tɛ dan nka a bɛ kɔrɔsiɲɛ aw bɛ baara min na yɔrɔjan baara kun don anw bolo aw tɔgɔ b'an bolo an b'aw ye mais yɔrɔjan baara kun don mais k'an wele ka n'an sigi nin kɛnɛ in kan a ye baara minnu kɛ an tɔgɔ la k'olu jira an na an ka faamuyali sɔrɔ o la an ka hakili falen-falenw k'o kan fɔ ka kumaw yɛlɛ-yɛlɛ ɲɔgɔn kan o kosɔn o bɛ kɔrɔ de k'a fɔ aw bɛ min na a b'aw ka kɛta de la n b'a dɔn participant bɛɛ jɛnnen don n'o ye bɛɛ hakilina n'o ye an bɛ sewara nin ko la ka tugu ko fɔlɔ de don fɛn min fɔlɔ don o la fili ti ban nka fili fɛn o fɛn tun b'a kɔnɔ ala n'an ka karamɔgɔw sababu ala n'an ka karamɔgɔw barika n'an b'aw barika o fili bɛɛ sera ka ta ka bɔ a kɔnɔ kelen kelen ka kɛ bɛn ye ka kɛ ɲɔgɔn faamu ye o la sa monsieur le secrétaire général an kɔni bɛ ci dɔ e de da k'a fɔ monsieur le ministre ye o fana k'a fɔ a ka sanfɛmɔgɔ ye premier ministre ni président de transition ye k'a fɔ anw minnu nana nin baara in na bonya min taara k'an sɛgɛrɛ k'a y'an fa a bɛ soma samabɔ ka tugu leader fɛn o fɛn bɛ yan mɔgɔ de b'u kɔ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan a si tɛ y'a yɛrɛ ye a si ta kelen na a bɛɛ ye jamatigi de ye donc o kelen kelenna bɛ tɔgɔ la k'a fɔ aw ye a ye nin baara min kɛ u b'u jija mɔgɔ minnu b'u kɔ olu fana ka bɔ a kalama o tɛna se ka bɔ a bɛɛ nu ma nka bi kɔni kunna bɔ a ko caman kalama o la silamɛ diinɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ tɔgɔ la kerecɛn diinɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ tɔgɔ la ani an ka sirakɔrɔ laadakɔrɔ sirakɔrɔ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan o bɛɛ tɔgɔ la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn anw ka fɔkan na k'a fɔ ala ka nin kɛ ko daminɛ ye ala kana kɛ ko laban ye ala k'an bɛnba su dugaw la ala ka baara in ta fanga ko aw la ala ka an bɛɛ dalen don fɛn minnu na ala k'olu bɛɛ dugaw la olu bɛɛ k'aw dɛmɛ a ka baara in na baara in sankɔrɔta walasa mali bɛ se ka sɔn suma cogo min na parce que n'i y'a mɛn mali bi sɔn suma laada diinɛtigiw don olu ka baara min b'a la o barika ka bon an y'a fɔ sali kɔnɔ yan ko muguci dɔrɔn tɛ muguci b'a la nka hakilinaw ani miirinaw olu yɛlɛmaba ye diinɛtigiw de ye n'olu sera k'u ka baara kɛ a kɛcogo la ni ministère sera k'olu dɛmɛ u dɛmɛcogo la ca la an bɛ min ɲini maliko la an bɛna sɔrɔ hali a dɛmɛ o y'an bɛɛ ka devi ye o tuma na monsieur le secrétaire général an b'aw fo aw dan sɔgɔ aw ni ko. n ma jigiya k'a fɔ tile fila lajɛ a bɛ na nɔ belebeleba bɔ ka d'a kan maa minnu bɛ jamana in kɔnɔna la o fanba ye alisilamɛw de ye donc lajɛ in tun sigilen don fɛn fila mun kan n'o de ye kumaɲɔgɔnya maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ diinɛ kelen na ani kumaɲɔgɔnya maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ diinɛ kelen na a dɔw la minnu tɛ diinɛ kelen na an fɛ o gɛlɛyaba tɛ yen ka d'a kan jamanaden fanba ye silamɛw de ye nka minnu yɛrɛ bɛ diinɛ kelen na o ka faamuyaw tɛ kelen taabolo tɛ kelen n'olu kumana ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ kɛ sababu ye k'a to an bɛ basigi min nɔfɛ jamana in kɔnɔna la o bɛ sɔrɔ o cogoya kelen na ɲɔgɔn kun ka balo ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn ka lahalayaw kun k'a sɔrɔ n'an dɔ ma don dɔ gasi la a dɔw la o bɛ sabati o cogoya kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ ka cɛsiri kɛ i seko bɛrɛ la i ka cɛsiri fana bɛ nɔ bɔ ye n'i ka cɛsiri bɛrɛ ye n'alaw taala ka jɛ ye donc o ye lafiya de ye lafiya ni foyi man ka alisilamɛ diinɛ yɛrɛ ka yeli la alakira sallallahu alaihi wasallam ko k'an ka ala deli lafiya la ka d'a kan foyi tɛ mun ni lafiya ka kan o la n'an lafiya la an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'an ka diinɛ baara an fɛrɛ ma i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na mɔgɔw n'o o yɔrɔ janyana ɲɔgɔn na kuma o kuma a bɛ kɛ sababu ye k'a t'aw bisigiya jugu ta ɲɔgɔn kan kuma o kuma n'aw sigila ka kuma ni ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ sababu ye k'a to ɲɔgɔn faamu bɛ ka na n'o ɲɔgɔn faamu nana o b'a to baara ɲɔgɔnya bɛ na wa a bɛ ɲɔgɔn kun jamana yɛrɛ fana bɛ basigi sɔrɔ o de la an b'a la deli ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'an ka jamana basigi. ko faw ka na mali kɔnɔ ni mali kɔ ka faw ka na. mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba n'a bɛ wele ko au conseil islamique du mali olu ye laadalasigi kɛ sigi in kɔnɔna na o ye kunnafoniya di kunnafoniya min bɛ ni o ye malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka laɲini fanba ye ni ko malidenw ka laɲini fanba o de ye basigi ale ni gɛlɛya min bɛ yen ni o kelen bɛ ka malidenw yɛrɛ kamanagan bi dunkafa sabatili gɛlɛya furuku gɛlɛya politikitɔn gɛlɛya ka se camancɛ fanga bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ale ni lakanabaliya o gɛlɛya ninnu fana o tɛ se ka ɲɛ cogoya si la
fo diinɛmaw olu ka u jɔyɔrɔ fin o kɛra sababu ye min ye o conseil ɲɛmaaba n'o ye Cheikh Sherif Ousmane Madani Aidara ye ale ni o conseil yɛrɛ denfa n'o ye Imam Mamoud Diko ye ka se chrétiens olu ka tɔnba o ɲɛmaw fɛ olu ye barosigi kɛ barosigi min kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ye u haminanta ani u degunata ko o bɔ k'o yira ɲɔgɔn na ka se k'a fɔ olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka kɛ sababu ye maa minnu bɛ ni jamana b'u bolo bi u ka se ka u ka hakilinata n'u ka fɛɛrɛw yira olu la min bɛ se ka kɛ ɲɛta ye jamana ma min bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ jamana ka se ka bɔ ni kɔlɔlɔ ni degun in kɔnɔ o waleya ɲuman ninnu o ye waleya ye maliden bɛɛ lajɛlen mako bɛ min na jɛkulu in ka sigi kɔnɔna na min bɔra a kɔnɔ an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sigi ka kuma ka hakili ɲumanw jira ɲɔgɔn na ni sigi kɛra ka kuma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni Ala sɔnna faamu bi sɔrɔ yen mana diinɛ mɔgɔw bɛ min ɲini o de bɛna kalan mais o belebele de ye sigi ka kɛ ka kuma sigi ka kɛ ka kuma ni mɔgɔw kumana ni Ala sɔnna faamu bi sɔrɔ mana an ka jamanadenw ka jɛn n'a ye minnu bɛ fanga na bi ani politiki mɔgɔw u ka sigi ka kuma u ka hakililaw yira ɲɔgɔn na u ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn fana pour que jamana in bɛ se ka basigi sabu jamana in bɛ degun dɔ kɔnɔ jamana in fan caman bɛ yen bi a ti Mali ka bolo kan a bɛ bolo wɛrɛw kan min dogolen tɛ maliyɛn si la bon o la maliyɛnw man ka sɔn bilen jango minnu bɛ Bamako ya politiki mɔgɔw ani minnu yɛrɛ bɛ fanga na bi u man ka jɛn n'a ye fiyewu foyi ka se ka don jamana in kɔnɔ tuguni jango Bamako a bɛ fɔ min ma bɛnbaliya o ti Mali ka hɛrɛ sigi in kun ye nin de ye ani an karamɔgɔw ani chrétiens an jɛra ka bɛn nin de kan k'a fɔ an ka kuma maliyɛnw fɛ kumana o kuma min ni bɛnkɛr'o kan n'o sɛbɛnna chrétiens ni silamɛw fɛ o kumana secrétaire de bɛna o kalan bɛɛ ka se k'o lamɛn o secrétaire kɔfɛ nin kuma in sira kan ni Ala sɔnna an karamɔgɔw ani chrétiens dakurunya fila mana y'u bolo u bɛna olu lase salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala rasulillah. Ne kun ka kuma min fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye o caman fɔ a ka kuma dɛɛdɛli kuma na n'o ye Sherif Ousmane Madani Aidara mais tiɲɛ don n'i ye mɔgɔw wele surtout ni jama saniyali an b'a dɔn mɔgɔw bɛ ka an lajɛ jamana kɔnɔ ani a kɔ kan a bɛ tile fila bɔ fana information bɛ bɛɛ bolo k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛna sigi ka jɛ ka communiqué dɔ kɛ jamanadenw ye o information bɛ mɔgɔw bolo donc a ka kan n'aw nana o sigi la ka o déclaration ye a ka sigi kun dɔɔni ɲɛfɔ mɔgɔw ye ani sabu ɲuman minnu ye aw fara ɲɔgɔn kan o la an b'a fɔ dɔrɔn ŋaniya ɲumanw ani hakilila ɲumanw ani hami ni jamana ye jamana basigi n'a kolosuma ye o hakililaw bɛɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn kari kun na kari fɔ kelen na parce que église fila bɛɛ bi yan an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn haut conseil islamique siège an bɛ yen de bi haut conseil ɲɛmɔgɔ bi yan haut conseil président d'honneur n'o ye imam Mahamudu Diko ye ale fana bɛ kɛnɛ kan n b'a miiri ŋaniya kelen de y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ti tɛmɛ dɔgɔkun fila kan haut conseil siège la yan anw ye ɲɔgɔn ye on a dit que jamana bɛ crise dɔ kɔnɔ an bɛ ka taa cogo dɔ an obligé don ka position dɔ ta ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yan'u ka se ɲɔgɔn ma tuma min na n'an wulila ka sɔrɔ contrat kɛ an ka président ye Sherif Ousmane Madani Aidara a ko imam Diko fana ye ne wele a ko jamana bɛ cogo min kɔnɔ k'a bɛ fɛ ko an ka sigi dɔ kɛ sɛbɛnni kɔrɔ o sigi de kɛra sibiri don an taara sɔrɔ imam Diko a ye Bamako fondatrice a y'olu démarché église catholique a ser'u ma église protestant a ser'u ma Sherif Ousmane Madani Aidara ko k'a y'ale fana wele aw nana min na n'a ye min fɔ ne ɲɛna a bɛɛ ye kelen ye a y'a to an ka taa o sigi la an k'o lamɛn fɔlɔ ni min bɔr'o la n'an bɛ min kan an bɛ sɔrɔ k'o kɛ anw yɛrɛ bɔra Diko ka sigi kalan o de senfɛ o la an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnni kɔrɔ an y'a sɔrɔ anw nana ni hakilila min ye ale ye devant ta o la a mɛnna a ye bɛɛ démarché o y'a sɔrɔ anw fana ni o hakilila kelen don haut conseil niveau la bureau national de réunion k'o kan yan ka an ci ale yɛrɛ ma k'a fɔ an ka wuli k'o baaraw daminɛ tuma min na imam Diko ye anw wele k'u fɔ an ɲɛna ale bɛ fɛ nin ni nin de ka kɛ an k'o la e filɛ k'o min kɛ ani min bɛ anw kɔnɔ a bɛɛ kelen chrétiens fana ko k'olu y'u ta labɛn mois de septembre u bɛna jɛ ka fara olu fana b'u ta kɛ protestants ko olu ye cardinal Jean Zerbo ye yanni 22 septembre cɛ ko an ka se ka ko dɔ kɛ non de ça va pas an kana to jamana ka bila kunbala wɛrɛ la bilen protestants ko k'olu kun y'a jateminɛ juma ani dimanche juma kelen ka taa silamɛw ka ala wele misiri kɔnɔ dimanche kelen ka taa église ka dugawu kɛ an ko nin bɛɛ ye ŋaniya kelen de ye ani imam Diko ye réunion min convoqué aw nana ni miiriya min a bɛɛ ye fɛn kelen ye o tuma na nin dayɔrɔ n'a bɛnyɔrɔ man ka jɛnya a bɛɛ ka kɛ minɛn kelen bɛɛ ka don nin hakilila kɔnɔ kun si t'a la jamana basigi jamana kɔnɔsuma a kun ye dɔrɔn de bɛɛ ŋaniya ye église catholique b'a kan protestant b'a kan haut conseil fana kun b'a kan imam Diko fana hakilila kelen de ta hakilila bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mun na an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ Mali bɛ kirisi min kɔnɔ bi an bɛ se ka mun wɛrɛ ta ka jamana bɔ a kɔnɔ an bɛ se ka wele jumɛn se an fɔmɔgɔw ma o de sigi kɛra sɛbɛnni kɔrɔ an bɛɛ n'a ka
minnu bɔra o la sa komi hakililaw kɛra kelen ye miiriyaw ye kelen ye min b'an bɛɛ kɔnɔ kelen don an ka dɔw dɔ boloda ɲɔgɔn ye o tuma wele kana bila jamanadenw ma kɔmɔw ma yanni kɛwalew cɛ ni kuma bilala ɲɛfɛ minnu kan ka kɛ o kɔfɛ aw bɛna jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ fɔ kɔmɔw k'a dɔn ko ɲɛmaw yɛrɛ dama tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo silamɛw ni kerecɛnw kɛlɛ foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔnɔna jamana kɔnɔ kirisi la an bɛ jɛ ka kuma na an bɛ jɛ ka hakililaw di ɲɔgɔn ma ni communiqué ni an jɛra k'a labɛn comité scientifique min y'a labɛn a réunion kɛra yan de kunu église catholique kun bɛ yan protestant kun bɛ yan centre imam Diko ka ciden kun bɛ yan an jɛra fo conseil siège de la k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ani kelenya kɔnɔ silamɛya tendance bɛɛ b'a la chrétien tendance bɛɛ b'a la o tuma na k'a jira komaw la ko ɲɛmaw donnen don dagɛlɛ bɛɛ ka bɔ dagɛlɛ bɛɛ an bɛ mun kama ala kama ani mali ka kelenya kama différent minnu bɛ yen an k'olu bila parce que jugu b'an k'a yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn ma u y'a dabɔ de dɔw wele kama o ba ko an ka bi da ɲɔgɔn ye ka ni eri da ɲɔgɔn ye cika min b'u bolo walasa ka n'u lase jamanadenw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ko an ka ɲɔgɔn minɛ ka bɔ kuma na a ka kɛ kɛwale ye an ka fitininw bila an ka ɲɛsin essentiel ma qui est le Mali min bɛ ka tila an na dɔɔnin dɔɔnin kuma min donna ne da kuma ɲɛbila kuma na o de ye nin ye hakɛto ɲini k'o kan sɔli ala nabi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ألا تنوك بركة علي كصلي عليك محمد صلى الله عليه وسلم ناس ودن يسلمون ناجنون كبلد الانفو au conseil à président ba ani mbalmake cardinal ani mbalmake nuhu yatara ani jama fɛn no be kana nka ka bɛlɛ lajɛlen fo ka hakɛto ɲini bɛlɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ ye kuma min fɔ ani muranga ye kuma min d'a kan ko in bɛlɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o hakilina kelen de dibi tɛ ko in na laɲini wɛrɛ tɛ ko in na foyi tɛ yen min bɛ ko in jukɔrɔ min b'a la o de ye jamana in bɛ lahalaya min na bi a bɛ a b'a wajibiya anw kan ka wajibiya jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bi an ka wuli ka jɔ k'an jigi kɛ ala ye o kɔfɛ an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ne y'a fɔ n burankɛ ye ani n dɔgɔkɛ a sherif président ne ko a ma ko nin wulili nin ye anw ma wajibi jamanaden bɛɛ lajɛlen anw fila an tɛ mɔgɔ si ni jamanadenya cɛ an tɛ mɔgɔw ni yɛrɛ woloya cɛ nka ala ye fɛn dɔ k'an ye a bɛ wajibiya kan an ka wuli ne y'o f'a ye n ko ne nana bamakɔ hali jatigila kun tɛ na n'i ye don ye ko jamana o diinɛ kuntigiya n'a ɲɛmɔgɔya a bɛ e de bolo o jamana kelen in na ni kumana mɔgɔ miliyɔn b'i laminɛ ne bɛ cogo min na ale bɛ ten anw ka sigi o jamana ye o bɛ bin ko anw tɛ fɛn f'o la an tɛ fɛn k'o la ko hɔrɔnya tɛ sɔn o ma danbɛmaya tɛ sɔn o ma ne ka damira k'a to ko n ka sigi ka nin lajɛ ten an ma foyi ɲɛɲini ayi n ko a bɛ wajibiya ne kan a bɛ wajibiya e kan anw ka wuli ka se mɔgɔw ma anw ka wuli ka jamanadenw wele o kuma welewele ma da de don diinɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin jamana in den bɛɛ lajɛlen ma siya ma bɔ siya la kabila ma bɔ kabila la diinɛ ma bɔ diinɛ na yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la jamanaden bɛɛ lajɛlen de ko don k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko do tuma sera a sera sa an yɛrɛ dama an ka ko in lajɛ an ni ɲɔgɔn joli caman bɔnna ɲɛji caman kɛra dugu caman cira fɛn caman kɛra jamana in na bi min b'a to an ma kan ka sɔn abada ka sigi ten foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔ min ni sigi ka fɔ a ban jamana in an ye fɛn dɔ sɔrɔ a tɛ yɔrɔ si diinɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kabilaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ siyaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ an mara yan diinɛ bɛɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ni e t'a la i bɛ taa sɔrɔ i balima dɔ b'a la ala y'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni ala y'o d'an ma anw ka kan k'o mutualiser an kan k'o de fara ɲɔgɔn kan bi k'o kɛ appui k'a kɛ ka jamana in ka sursaut kɛ n'o de ye ka wuli an yɛrɛ ye k'a dɔn an yɛrɛ mago b'an yɛrɛ la an yɛrɛ mago b'an ka jamana na ma welewele ma da don ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma n y'a fɔ cogo min diinɛ ma bɔ diinɛ na kabila ma bɔ kabila la siya ma bɔ siya la a bɛɛ de ko don bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kelen ye kɛlɛ bɛ se ka kɛ maaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka a tɛ ban o tɛ hakilimaya ye ka bɛɛ dɔ kɛra mɔtɔya la ka bɛɛ wele ni ala ye an bɛɛ jɛ ye ala min ye o kɔfɛ ka bɛɛ wele ni jamanadenya ye barisa an bɛɛ jɛlen bɛ o jamana kelen in na ko in kɛra sa an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na fɛn minnu marifa ka kan ka taa fɛn min kama o tɛ an yɛrɛ dama kɛlɛ min n'a ka ɲi anw ma bi o de y'an yɛrɛ dama k'a lajɛ ladiriya ni tilennenya ani hadamadenw u hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min jamana kɔnɔ o de ka kan ka ɲini barisa tilenbaliya bɛ jamana ci tilennenya bɛ se ka sabati an ka jamana la cogo min na anw ka kan ka effort bɛɛ lajɛlen kɛ o de ka kɛ nka an yɛrɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama o kun tɛ o
kuma dina mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka hakilina min fɔ a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan minɛn min kɔnɔ o ye nin hakilina ye k'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ya rabbi ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ caya ka dusukun ɲuman d'an ma an ka ɲɔgɔn kun ka yafa ɲɔgɔn ma ka lafiya don an ka jamana kɔnɔ jamana ala k'a basigi jamana ala k'a basigi salamu alaikum wa rahmatullah n bɛ fɔlɔ ka masa ala fo ka wale ɲuman dɔn ye don ye mali ka donba dɔ ye ko sabu kɛ ɲɔgɔn ye sigira kun min na ala de b'a dɔn ko kun sɛbɛ serif n'a ka jama ani balimakɛ yata n'a ka jama ani an minnu sera bilibada in na an ka ala fo ka wale ɲuman dɔn ye donba ye an bolo ɲɔgɔn ye kun ye min ye bɛɛ b'a dɔn jamana ka basigi de don o de sira fɛ sa sani an ka taa ɲɛ an bɛ masala deli ka deli jɔnniw ye kabini mali yɛrɛ sigira yanko kabini an donna démocratie kɔnɔna na fo kana se nin waati ma ni gɛlɛya tɛna se a gɛlɛya danyɔrɔ la maa o maa bɛ yen tinɛtigiw maa wɛrɛw cɛw ni musow denmisɛn maakɔrɔbaw n'u ni tora nin ko in na ala ka hinɛ u bɛɛ la dɛ ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u fara ka jɔgulando minnu fana bɛ yen nɔ ni kasara min wulilen filɛ nin ye n'a nɔ bɛ u farikolo wala u dusukun na minnu joginna hali bi ala ka nɔgɔya kɛ olu ye falatɔ minnu fana bɛ yen nɔ ni gɛlɛya in ye olu kɛ falatɔ ye diyagoya la olu ni u baw ani u ka maakɔrɔw ala ka u hinɛ don an na an kana sɛgɛn u kana kɛ doni ye an kɔnɔ walasa u ka wuli ni hakilina ye min tɛ taa ɲɔgɔnbɔ hakilina ye min ye yafa ani kelenya hakilina ala ko nɔgɔya olu ye an bɛ kɛnɛ min kan a bɛɛ fɔra ka ban sababu de bɛ ko bɛɛ dɔ la adamaden ni nana diɲɛ dugawu bɛ kɛ kuma ala k'i na kan diya sira dɔ ye nin ye diko bɛ se ma don min na ka nin kuma in fɔ n y'a fɔ n ko ne yɛrɛ kun bɛ n kɔnɔ ko de kun bɛ n bolo ni septembre bɛna se n b'a fɛ ka n balimakɛ serifu wele a yatara wele ani bɛ se k'a fɔ an jatigiw bamakɔ yan nɔ an ka wuli nin na 22 septembre kana kɛ an bolo san wɛrɛ ta ɲɔgɔnna ye san tɔw ta ɲɔgɔnna ye an ka wuli ka dugawu kɛ ka wajuli kɛ walasa ni san wɛrɛ 2022 o 22 bɛ se k'a sɔrɔ mali bɔra nin kɔnɔ 22 donba ye mali bolo o tuma na gɛlɛya ninnu bɛɛ nana sɔrɔ o kɔnɔna na o tuma na an ka o lajɛ min se min ye o k'o kɛ nka aw dun ɲɛmɔgɔ ta ye min ye o dɔnnen bɛ bɔ sira fɔlɔ o ye sentinelle ye sentinelle c'est pas espion sentinelle kɔrɔ bɛ di i bɛ kɔlɔsili kɛ ni tiɲɛni fɛn o fɛn bɛ na ni tiɲɛni sira ye minnu kan ka don ani o tiɲɛni cɛ i ka f'u ye nka i ta kɛ ten foyi tɛ bilen ɛra de bɛ yen a y'i ta ten a y'i ta ten a y'i ta ten ni tiɲɛni kun bɔra e de bɛ ɲininka sini ala k'an kisi o ma o sentinelle baara ala k'an se a kɔrɔ filanan o ye jumɛn ye o ye delili ye ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ furu yɛrɛ kɔnɔna na balimaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'i da ɲuman don a la ka dugawu kɛ o tuma na n'i y'o baara kɛ i ka delili fana o fana kɔnɔna min na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka delili kɛ i ka ala deli fana o y'i ka baara ye o wajibiya bɛ an kan an kɔni bi don in na an bɛ yafa ɲini masala ka yafa ɲini jamana fɛ n'o baara min kalifara n'an b'a kɛ ka ɲɛ nka an b'a ɲini de an ye nin min daminɛ ne filɛ nin ye o ka kɛ an ka minnu ma kɛ ka ɲɛ o ka kɛ olu juru sara sababu ye walasa mali bɛ kɛ ka taa dingɛ min kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ dugawu kelen bi i b'a mɛn maliyɛn bɛɛ da yɔrɔ bɛɛ da nka i ma ye adamaden ale dugawu yɛrɛ n'a mɛnna an t'a barika dɔn ala yɛrɛ t'a jaabi o parce que an b'a fɔ ten ni ye maliyɛnw ka kumakan mɛn lamɛn dugawu dugawu kɛra n b'a fɔ o tuma na ala ka jamana basigi wa bɔkun tɛ an ci la koyi ni den wolola cɛ o muso n'a fɔra ko ni cɛ wa musoya donna dugawu fila caman bi kɛ nka fila bɛ yen an b'a fɛ maliyɛn bɛɛ ka o lajɛ k'i yɛrɛ lajɛ o dugare la ko ala k'i balo ala k'i na kan diya wa wele min filɛ nin ye ni diinɛmɔgɔw b'a kɛ malidenw ma a bɛ taa o sira de fɛ ko malidenw bɛ ka dɔn k'a fɔ tuma na u ka balo ani nakan diyali o ye cɛsiri ye de walasa jamana ka basigi kuma minnu fɔra ala k'a to an kɔnɔ an minnu b'a fɔ fana ala k'a to a ka kɛ tiɲɛ kuma ye a ye baara minnu kalifa anw ma jamana in kɔnɔ ka sigi o kan n'o ye sentinelle ye ani fɔ ka bɛn sira ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw ni ala cɛ a ye dugawu kɛ an ye walasa an ka se k'o baara kɛ ka ɲɛ n'o baara kɛra ka ɲɛ an bɛ kɛnɛ min kan bi sini ma n'a fɔ anw tilela nin kɛnɛ in kɛra nin de bɔra a kɔnɔ mun na bange a kɔnɔ 22 septembre 2021 ani 22 septembre 2022 o k'a sɔrɔ nin bɛɛ kɛra kɔfɛ koyi ala ko nɔgɔya an ye ala ko nɔgɔya an ye an cɛ ka tulomajɔ la nin ye foli dɔrɔn de ye sisan parce que min kan ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u y'a bɛɛ fɔ kerecɛnw y'u ta fɔ an yɛrɛ y'an ta fɔ ayiwa an hakili la sisan wele in dalen bɛ maliden bɛɛ de ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ se ka bɔ bolo la n y'a fɔ n bɛ segin a kan mɔgɔ si tɛ se ka mali bɔ bolo la ka tɛmɛ maliden yɛrɛw kan
mɔgɔ de bɛ se ka fara an kan mɛ an faso in a tɛ se ka lafiya ni an yɛrɛ fɛ o tuma na an ka kuma caman bɛ yen an ka n'u mɛn an ka min mɛn dɔrɔn malidenw de ye an bɛɛ ye ɲɔgɔn de an bɛɛ bɛ fala an bɛ bala ala de y'an sigi nin jamana in kɔnɔ wa jamana wɛrɛ t'an bolo yan kɔ an ka bonya n'an ka karama a bɛɛ bɛ nin dugukolo in de kan n'o ye mali ye o la an k'an ka mali kɔlɔsi an k'an ka wele da fana minnu bɛ mali ɲɛmɔgɔya la bi ni silamɛw ka wele y'u sɔrɔ ni diinɛtigiw ka wele y'u sɔrɔ ka wele ninnu jaabi anw tɛ taa pilasi ɲini an tɛ jɔyɔrɔ ɲini an bɛ min ɲini an faso ka lafiya n'an ko a mago b'u la an mago bɛ faso lafiyali de la an b'o fɔ fanga ye bi an b'o fɔ politiki mɔgɔw fana ye an mago bɛ min na jamana in ka lafiya don n'anw mago ser'u ma u kan k'a dɔn an b'olu de ka baara la ala kama fana alors mais n bɛ fɛ k'a fɔ kuma in laban na nin ye ko in daminɛ de a t'i n'a fɔ ko banna dɛ a daminɛna bi de diinɛmɔgɔw bɛna wuli ka jɔ u seko bɛɛ la basigi bɛ se ka don jamana in kɔnɔ cogo min na ani kelenya an seko bɛɛ la nin y'a daminɛ de ye k'a fɔ baara bɛna wuli sisan kumana an bɛ segin ka wele da fanga ye ka wele da politiki mɔgɔw ye ka wele da maliyɛn bɛɛ ye ni diinɛmɔgɔw k'u mago bɛ aw la u mago bɛ faso in sumani na basigili de la u k'u janto nin na kosɛbɛ wa u k'a dɔn fana mali bilama mali taacogo si t'a la ka diinɛmɔgɔw to yen o taacogo si maa o maa n'i y'o bila i kun na i fililen don taacogo si tɛ jamana in na ka diinɛtigiw to yen n'u y'o bila i kunkolo la i fililen don alors anw ti foyi ɲini an ka jamana ka basigi mɔgɔw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa tuma bɛɛ dɔw b'u profiter diinɛmɔgɔw la mais f'u k'a dɔn diinɛmɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ ani kerecɛnw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an silamɛ dama tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛ tan o ye silamɛya taacogo ye o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye hali sugu la feerefɛnw tɛ kelen ye alors o la silamɛya la bolofaraw b'a la mais a bolofara ti silamɛ yɛrɛ dusukun fara an bɛ ɲɔgɔn bolo sufɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo tile fɛ wa n'ala sɔnna an bɛna an seko bɛɛ kɛ ka jamana in basigi ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ka bɛn don a kɔnɔ an seko bɛɛ la nin de ye kuma ye an tun bɛ fɛ ka min kɛ ka kuma in dafa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ko faw ka na mali kɔnɔ ni mali kɔ ka faw ka na Orange baarakɛla minnu bɛ yen n'an b'u wele ko Masɛro n'o ye jɛkulu ye minnu bɛ crédit feerelaw ale ni zɛrɛn feerelaw ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ olu ye sigi min kɔnɔna la u ye ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw tacogoyaw la u ko laɲini min bɛ olu la dɔwɛrɛ tɛ malidenw sago ka se ka di u ma Orange yɛrɛ nasira fɛ n'a kɛra crédit o a kɛra wari ci o a kɛra hakilina ni fɛɛrɛ wɛrɛ ye o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka lasabati a kɛnɛ kan min ye Abdulayi Kanta ye ale tun bɛ radio ɲɛtaa tɔgɔ la ka sanga Orange Money cakɛlaw bɛ baara bila min na ka taa bila Septembre kalo tile 3 la ka sanga o de ma Orange Money cakɛla minnu bɛ yen n'olu ko olu de bɛ Orange Money baarakɛlaw o ni Orange soba ni ɲɔgɔn cɛ n'an k'a ma ko Maser minnu bɛ baara bila la olu ye Amarsɛri ye Masɛri mo ye kunnafoni kɛ ni ka tɛmɛ ni Defa ale ka sira ye kunnafoni min ni a kɛra Sotiba sira min sɔrɔla kɛnɛ kan ye olu de filɛ nin ye. Ne tɔgɔ ye Mohamed Keita groupe général stratégique directeur général de ne wa Masɛri ka nin groupement a kumalasira de ye an y'an wele tigɛ in na a y'an ka wele jaabi yara an ye a bɛnna anw ma an y'an wele ka fɛn di le 30 week-end mois 2021 yasa an bɛ ka an ka clients mɔgɔw miliyɔn 100 ani dɔɔnin ani an baarakɛɲɔgɔn minnu ye kunnafoniyaw ye minnu bɛ kile kɔnɔ minnu bɛ butigi kɔnɔ minnu bɛ kunnafoniya yɛrɛ fan o ka se k'u la kunnafoniya k'u bɔ nati la ka yira u la k'a fɔ baarakɛko kuma min bɛ sen na i bɛ sɛnɛ o kuma ye mɔgɔ damadɔ fɛ an bala mɔgɔ damadɔ n'an baarakɛɲɔgɔn mɔgɔ damadɔ fɛ ka yira u la k'a fɔ an tɛ kunna an tɛ jiw la an tɛ sina an tɛ cɛ la wa an ka kɔrɔlen bɛɛ dayɛlɛlen don waati bɛɛ k'a daminɛ Kayi ka taa bila Kidal Orange Money a bɛ baara kɛ waati bɛɛ a bɛ baara kɛ su a bɛ baara kɛ tile an y'an wele tigɛ in na yaasa an bɛ se ka an ka distributeurs an ka Orange Money kɛla minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ minnu bɛ butigi kɔnɔ ka se k'u la kunnafoniya k'a dɔn k'a fɔ u b'a dɔn k'a fɔ ko anw tɛ gɛrɛw la anw tɛ baarala la ɔ client minnu fɛnɛ bɛ yen client b'a dɔn k'a fɔ anw de ye Masɛriw ye Masɛriw ye dɔ ye minnu bɛ Orange ani Orange Money kɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Orange Money kɛlaw minnu bɛ kiosque kɔnɔ minnu bɛ butigi kɔnɔ olu bɛ sanni kɛ anw de fɛ anw de bɛ Orange ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka se k'u ka minɛnw sɔrɔ
anw tɛ gɛrɛ u la ko kuma bɛ kɔnɔna mɔgɔ minnu da kuma an ka réseau a tilalen don 3 de o 3 Orange ye a ɲɛmɔgɔ ye Orange kɔfɛ Marcel de bɛ yen Marcel kɔfɛ Polyfan de bɛ yen tuguni a kɛcogoya la anw fana bɛ réseau de distribution de kɔnɔ o Polyfan minnu fana bɛ kɛnɛ ma olu fana tilalen don 2 ye Marcel ka Polyfan b'a la Polyfan éléphant fana b'a la Polyfan éléphant damadɔ de b'olu kɔnɔ la minnu ma yɛlɛmafɛn min donna baara la minnu ka faamu tɛ sira o kɔrɔ donc olu ko k'u bɛ fɛ ka taa gɛrɛ u la mais an n'u jɛ ma kan tɛ Orange Money k'a daminɛ ka komi n y'a fɔ cogo min na fo ka taa bila Kigali jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ an ka clients bɛ fan o fan u b'a bila u kunna k'a fɔ ko gɛrɛw tɛ yen an bɛ baara la k'an to nsirasi min fana kɔnɔ k'an profiter ka Orange Money k'o kɔfɛ ka u fo k'u barikada mais Orange Money k'o ka d'a kan mɔgɔ 1,3 olu ka wari ci ka wari sɔrɔ ɲɛ tuguni ka yɛlɛ fɔ ala ni Orange tubabu ka tila ka Orange barikada ka sababu kɛ mɔgɔ 100,000 fo mɔgɔ 200,000 olu ka an ka jamana ci la olu bɔ somati la an bɛ Orange barikada ka ɲini an balima mɔgɔ damadɔ fɛ minnu bɛ fɛ ka taa gɛrɛfu la ka da faamu dɛsɛ kan k'u ka t'u ka matɛriw ma matɛriw filɛ nin na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la wa t'u ka matɛriw ma n'u ma min faamuya matɛriw ka se k'u la faamuya n'a sɔrɔ faamu ko don dɛ ni faamu ko tɛ k'u ka an sɔrɔ sɔrɔ bɛ dugu ɲumanba ye o ye Orange Money kɛyɔrɔw ye ala k'an bɛɛ sara ma. Chérie.